E tila ko ka na i bila Kalifa fɛnɛ muso kɔ. Cɛ Bura i tɛ changer. A fɔ e b'i sigi nin a fɔ e b'i sigi nin ko sugu la. Yɔrɔ i ɲɛ bɛ nin na. Ne ko e min ka mɔgɔ sɛbɛ ko nin hali bi b'a dabila. Mɔgɔ sɛbɛ ko tɛ i b'a kalama i b'a ka min kɛ nin ye mɔgɔ lankolonya de ye. Mun bɛ tiɲɛ na ko tiɲɛ tɛ fɔ. Kalama tiɲɛ i. O de kama wa a bɛɛ n'Ala cɛ ni nin ye ne ka yɔrɔ la an bilen mɛn. Ne Bura kɔni ye kuma wɛrɛ f'i ye i cɛ ka ɲi kɔ. N'a ma dɔ wɛrɛ kɔni f'i ye n kɔni t'o dɔn mais n'a ye dɔ wɛrɛ kɔni fɔ k'a fara a kan kɔni. Bura man ɲi dɛ. Bura y'a ka kuma f'i ye de wa? Non. Fosi tɛ ne ni Bura cɛ. Fana. Eh bébé. N bɛ k'a mɛn dɛ. Ne bɛ sɔn o ma, ne bɛ sɔn ka furu Kalifa ma. Aa n t'a kalama dɛ, n bɛ k'a mɛn de mais n'a kɛra n bɛ dugu bɔ i la dɛ. I ka sira bɛ Kalifa la yɛrɛ wa? Ok fo ba tɛ n y'a fɔ. An ko kuma ninnu to yen sa. Bébé ne bɛ dɔrɔn de fɛ. Don et puis n'i ye manamanakan fɔ n ma n'i y'i minɛ sisan manamanakan fɔ n ma. I bɛ manamanakan fɔ ne ma han e mun den sugu ye han. Mais ninnu ka du ne bɛ ninnu ka du filenkolo ci k'a dagakolo ci jahili cɛkɔrɔ min ye ne bugɔ ko musodenya de e Ala bi kɔni ni Ala sɔnna ni Ala ye dugu ɲuman jɛ ne bɛ taa kɔrɔkɛ nin kɔnɔna suruku kɛ f'a ka a sen fili dɔgɔnin nin kɔnɔ de ka ne bugɔ ayi i tɛ den min bugɔ min kɔ de a dan bɛ kɛ o de den ni nafigi kɔrɔ bilalen ɔ ne bɛ kuma ɲɛfɔ o ye o jahili bɛ kuma ta k'a fɔ kɔnɔbaden ye a bɛ ban bi ee nin mɔnɛ nin. Ma fɛn min mako b'i la. Ne tun bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la. O don na e ni ne tun bɛ kuma dɔ la yan. Bura ninnu ka kuma. I ma sɔn ka kuma in bɛɛ fɔ ne ye. I y'a tigɛ mɛ i ma sɔn k'a fɔ ne ɲɛna. Ne ko ma mun de bɛ ninnu ka du kɔnɔ e kɛlen don k'o dogo ne la. A ma mɛn yɛrɛ ne ni Fatimi ye ɲɔgɔn ye. Fatimi y'a fɔ ne ɲɛna ko Bura yɛrɛ tɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye. A donna tan a bɔra tan ne kana tugu Bura kɔ dɛ Bura tɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye. Ne fana essaye k'a yira la foyi tɛ ne ni Bura cɛ ne terikɛ dɔrɔn de mais ma ko dɔ bɛ ko in na e kɛlen don k'a dogo ne la mais ma e ka essaye ka dɔ in fɔ ne ɲɛna. Ee Tima min bɛ yen. Eh jɔ vas-y. Tiɲɛ don ko ba de bɛ ko nin jukɔrɔ i y'a mɛn e b'a kalama Tima ni Bura de bɛ ɲɔgɔn fɛ Tima bɔra o la k'i pan k'i gulon Bura kɔrɔkɛ la tuguni han Tima tɛ mɔgɔ sɛbɛlama ye. Tima ne ye kuma ye depuis n bɛ da la n tulo b'i la i y'i fisa jalen don kuma mugu la ten tɔ i yɛrɛ ma i n'a fɔ fa bɛna don mɔgɔ min na. Masi masi ko dɔ kɛra ne la wala hali non o ye mun ko ye. Eh masa i b'o dɔn han Bura kɛ. Bura jɔn i ka Bura. Safurulayi ne ka Bura. I ka Bura kɛ mais e b'o fɔ bi de wa. Ne yɔrɔ sa aw denmisɛnnin ninnu aw da ma mara ka ɲɛ kana fɔ ko n ka Bura dɛ. I b'a kalama Kalifa ni Bura u bɛ fa la mais u tɛ ba la. Ma i dun ma kɔn k'o fɔ ne ɲɛna. Yɔrɔ ne kun kɔnna k'o fɔ ne ɲɛna a kun tɛ se nin yɔrɔ in ma. Ne bɛ kangari kelen min da i ye ko kana na tɛmɛ e ni Bura cɛ dɛ. I y'a mɛn wa? O ko kelen de y'a to u ye Kalifa gɛn ka bɔ du kɔnɔ tiɲɛko kɛlɛ nin kama. E ma Kalifa bɛ ne fɛ yen nɔ wa? Bura jugu sago kɔrɔ in de. Ka ne minɛ ka ne ci han i ko alamanda. Ka ne ci kɛ k'o da ko o ye denninko kuma dɔ ye. Est-ce que Bura kunkolo ka ɲi? Tima, est-ce que tulo bɛ ne la? Mais nin kɔni ne bɛ nin ko s'a dan na. Tima, est-ce que tulo bɛ ne la? Ne tulo b'i la kɛ. K'a fɔ e tɛ miiri ten. Ɛɛ, cɛ n dɔgɔnin jamana koyi. E fɛ ko diɲɛ bɛna to bolo kelen ma? E tɛ se ka miiri ten ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye ni nin cɛko kɛlɛ ninnu ye. Ko kana na tɛmɛ e ni Bura cɛ dɛ. Ma, kabini don min na e ye ne lasigi ka kangari da ne ɲɛna ka taa o don na fo bi kuma yɛrɛ tɛ ne ni Bura cɛ yɛrɛ wa fɛn tɛna tɛmɛ ne n'a cɛ yɛrɛ ni taa yɛrɛ tɛ ne bolo yɛrɛ ka ɲɛsin a ma. Ni ko dun tɛmɛna e ni Bura cɛ a dun bɛ gɛlɛya dɛ. E ma i hakili latigɛ o la foyi tɛ tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ko ten an k'a t'o la. Ee nin ko in dun kɛra magosa ye ne bolo. Dabila i ni Bura bɛ ɲɔgɔn bolo n tulo b'a la tuguni k'i ni Bura kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn bolo e ni Ala na kira cɛ e tɛ se ka nin dabila i t'i bolo da i kunna k'i ye kɔrɔya e ye ne ye nin ko jumɛn na yan walayi ne karamɔgɔ ye nin mɛn ne karamɔgɔ ye nin mɛn walayi bilahi i bɛ selenge bila. Karamɔgɔ ka nin mɛn mɛ yanni karamɔgɔ ka nin mɛn ne bɛ nin ko in ta. Ne dalen b'a la tɛ yan nin bɛ se karamɔgɔ ma o. Ne bɛ nin dun ni ci karamɔgɔ bɛ sɔn ka ne gɛn. Ahɔn karamɔgɔ ne karamɔgɔ ye nin mɛn gɛnni dama a bɛ ko wɛrɛ k'i la min ka jugu ni gɛnni ye. E kɔni b'a dɔn ko nin manamana ko ninnu ka jugu. Karamɔgɔ ma wa fɛnɛ karamɔgɔ tɛ sɔn nin manamana ko ninnu ma. Karamɔgɔ ka taa ne sɔrɔ e cɛ bara. A t'i sɔrɔ e cɛ bara kɛ. A t'i sɔrɔ yen nɔ i ka vie kɛ ne yɛrɛ da t'i ka vie la. Awɔ e ka taa. E y'o ye ko kura bɛ e la ou bien dugu kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'e tɔgɔ fɔ can can e fɛ ko mɔgɔw tulo tɛ nin na e min den sugu ye dɛ. Mɔgɔ Alahu akibaru ne dɔgɔnin jamana bi koyi. Han a sisan e k'i da bɔ ne la ba e k'i da bɔ ne la i ka vie kɛ i ka vie kɛ parce que yanni an tɔgɔ ka cɛ manamana ko la dɛ ne bɛ ka cɛ ne an tɔgɔ tɛna cɛ manamana ko la e y'o ye problème kura e y'o ye problème kura i bɔra e tɔgɔ de bɛ mɔgɔw dɛ e ni Ala cɛ n'i yɛrɛ y'an ka du ma hɛrɛ ya n'i tɛ cɛ ko kɛlɛ la i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ko dɔ la u jo b'i la a m'i sɔrɔ ka ɲɛ n'a sɔrɔ a kun kan k'i ci fo k'i woro funu ka da i kun. Masa yɛrɛ ma n y'a to n fa ni ba ma bi masi e de bɛ ka nin fɔ ne ma mɛ masi e ta nin tɛ o ka nɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so kɔnɔ ne bɛ e faga de. I ɲinɛna n ye min k'i la kunsɔgɔli min da e ka arrosé dɔrɔn. Ahan o de la i bɛ k'o yɔrɔnin de fɔ a wala ni ne ma mɔgɔ bila k'o k'e faga da yɛrɛ la kɛ i tɛ ka jɔ ne la e tɛ ka jɔ ne la. Karamɔgɔ bɛ ko k'i la min ka jugu ni faga da ye a ma se ne ka n bolo la cɛ i la yɛrɛ ne t'i ci ne y'i ci ne tɔgɔ bɛ tiɲɛ ko ne kɔrɔ de mɛ karamɔgɔ mana ko k'i la fo k'i sa i bɛ sa n'a kɔrɔ hali n'i cɛla la a musa n'a bɛ e tɛ na kɛlɛkɛ la ne da la. Ne tɛ t'u sɔrɔ ɲɛda la n'u y'i minɛ k'i ci n'a fɔ k'i faga ne da t'a la o e y'o ye e kun bɛ ko dɔ la est-ce que nin yɛrɛ ka ɲi. Ala yɛrɛ bɛ kɔrɔkɛ kɔrɔmuso sugu dɔw di mɔgɔw ma i b'o ta ni Ala ye de sinon nin yɛrɛ kun kan ka ci ou bien ka nin bɔ yan yɛrɛ se de tɛ mɔgɔ ye e fɛ k'e ka ko nege bɛ mɔgɔ la e ka taa sa ne da tɛ e ka vie la bilen. An balimaw aw salamu aleykum fo yan fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Seku Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛko ye aw minnu ta ye nafoloko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabu so 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ yen n'aw bɛ wuli ka n sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ yen n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka nimoro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnanko o jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka n wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye Hali bi ka foli di n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma, dan tɛ foli min na. An b'a fɔ aw salamu aleykum rahmatulahi taala wa barakatu.